Mbalimao Annakuma, très urgent. Complot Djougouba de Beka tracé Mali contre là. Ani Burkina contre là. Complot Nye Sigoroma Fladi. Billet vendredi 24 mars 2023. Président Assimi a un message qui président Assimi Kassoro, c'est très urgent. Complot Floflo et Dumenye. Scénario égyptien ou bien fait que Mali ni Burkina. C'est-à-dire que ka fanga ka galon noro ou ba do tseka jamana boka a fo ko ka président gain ou be galon de fabriquer ça à travers l'aménagement ka galon tike ka ira ka fo président Assimi nana ni mercenaire russi no yo Wagner yi koko black ata flaw fara no yo documenté don ministre bo barake no documentation banadro ou be soro ka wuli ka sanction wuli Mali contrôle plan yimeni Assimi kana se qui présenter Surasi ici que qui présenté quoi criminel étiquette ta ko daula nos plans fangana élection naturelle tuguni ou be crise post électorale ou bo créer président Assimi me kuma kele fina i sona o élection nata kele be wuli Mali kono i ma son élection nata kele be wuli Mali kono awa isikini kele o be kele india goya kedi me ka chinge de fina conseil flomba en fait ka fo président Assimi ngena kana bo fanga ina de transition mo aya uji ja kana fanga imblade président Assimi kana fanga imblade mais c'est ka président Assimi kana bo fanga ina awa i présenter awa Malien bi eli ni ibe échapper ka bo ni complot na choko jume ameno fera finira i ka base politique ti bolo i krefala la faranjogon kante i jija i ka base politique et force de changement de mais c'est ka kuma ninka ima ira nunu ira 40 ans que Toabou Maseka Douni parce que au lieu dénuement de valoriser Kobla Devana. Au kana bi Kadafika erreur kono. Président Assimi, au kana bi Kadafika erreur kono. Mais c'est gaka. Au kana bi Kadafika erreur kono. Kadafi nale, Kadafi fembeke Libyen ni. Ni muso furu Libi million bisaba nko de beta kadima fula. Mais Kadafi don le fait que Kadafi don kumbenye fait. Occidentaux yori utilisé ka Kadhafi kele na yaw na aw somugo mana élection na tola mufle na aw somugo do na kabela devant ta force de changement yobe moko tonya abe frustration créer oui kelenye mangay en sona o manga be wuli alni am be fara nyoko nga malien be ka foka ba Assimi fe to bube manga wuli burge mangay ngana tanye o ga soro en kolelembe o ya ke grand puissance ou pays ou ba ou la munun puissance no ni Mali président Assimi Kadhafi fembe ke Libyen oni ay tient fait des Libyens mais le fait que animu une révolution que ay olu den fait parce que anga farafina jamana chamana non mena ni ke jamana kono donye mais here duma men duma mais nere ni munu ye kele ke mbolu den fait ne ni somogo ba to duma nunta o mogo munu be den fait de to bu bol de récupérer kolu ke kele ke bere ki kele mais ka chimi awa to tara fana o mogo kelo ne betla ki boy o mogo kele munu ni Kadhafi jera ka fanga damena ni ka révolution damena ni ke olu diagoya kera tubabu jondi dimin bolo utara fara tubabu ka Kadhafi kele ante fe o scénario ke Mali kono tche ya korobo kibena ni somo ko kibena a chongo mogo kuna ube kana ni domba do ube ka gernade ndoyi ka mogo munu ye kele ke kolu den krefe kanada ka here kele be da turu libarani na o mogo kelo metla obi kele awano lui kele olu de katolika sila fana ante fe ka biwo erero kono pour que ka fanga ka sisi ijija ki ka basique force de changement ni président Assimi ou yanga conseiller ko fina baraka ni ga force de changement ni ka force politique o le ni jera ka coup d'état ni kenyo fait i ka force politique et force de changement di ijija furugu ka boy yani élection kasi a remarqué na bora force de changement a mo ko fin na à 80% ou bébé na de kono ambe sous de fait non ante M5 kola ou ye be dissocié a mo ko fin na aw domba bulawo aga gernande bulawo aw siginyo bulawo amogo fe na numa révolution qui à 80% cité farano on fait o dole no malien be bo kalama awa kana biwo re kono de ni élection surara ko lo kura do kana kabi chuan kuna ko bogo ga toko o frustration mana wuli na ako pound domina ni to ya kana jamana ko pound domina wallahi jigila teke bolo do taw deme anni mo 10% sur le bolo boke ka o kele awa be saula ou ma Libyen, ou ya Libyen mounou ka Kadhafi kele, billahi a ta Libyen 5% bo. Ou yetara étranger de farangon ka. Ou yé de moko damana manu sorodro, moko be moko mounou dondro, ko lu farangon kan ka moko do faroka. Ante fe ka dungoro sorangon che. Na ye Afrique fanga chama be biabe bien parce que président chama be na obe na nous somoko di. Ils sont moko simbala, ika gernadin ayo simbala.
ma conseil d'aw ma de n'a y'a kɛ dɔrɔn avec révolution in cɛ n'a y'a kɛ parce que mɔgɔ caman b'aw kɔ bila n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna dɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi ninnu bɛ ka mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min bɛ se k'aw bɔ yen hali n'u bɛ maliyɛnw faga i m'a ye u ye scénario égyptien mun kɛ u taara Égypte président gɛn ka bɔ yen Morsi tun ye nationaliste de tubabu Morsi yɛrɛ dalen bɛ sɔrɔsi mun na awa n'u b'a janfa modèle kɛ u bɛ sɔrɔsi dɔ de lasɔrɔ Morsi élilé ka kɛ président ye u ye sɔrɔsi dɔ sara ka Morsi minɛ mɔgɔ bɔra a ye marifa ci a bɛɛ la awa n'u ye mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ e Asimi bɔ yen n'aw fɛn fɛn bɔra o b'an bɛɛ faga Faransi t'a fɔ RFI t'a fɔ TV5 t'a fɔ o tigi bɛ na mɔgɔ tɛnɛ mana fanga sɔrɔ e Asimi kɔfɛ n'a ye fanga minɛ bolo la zɛgi la cogo dɔ la ni fanga in tilara la o b'an bɛɛ faga awa sɛ tɛ bɔ a fan kan o b'an bɛɛ yɔrɔnin k'an bɛɛ faga parce que an ye mɔnɛ mun dɔw la an ye mun da tubabuw kan bilahi fo k'u sa u ti yafa ma awa o b'an kɛlɛ fo lahara pour que o kana s'an na a ye baara kɛ ni force de changement ye k'o kɛ ka force politique cɛ bɛɛ 32 dans de bi da kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ changer mɔgɔ tɛ mɔgɔ changer dɛ n b'o fɔ an ɲɛna dɛ Kadafi denkɛ tɛ révolutionnaire ye Kadafi nana fanga ta dɔrɔn a ye fanga bɛɛ d'a denw ma den de y'a nɛgɛn ka ni tubabuw ka jɛ ani tubabuw jɛra mun sɔrɔ a ye yɛrɛ a ye ani minnu ye révolution kɛ a y'olu bɛɛ den kɛrɛfɛ mais a ye hɛrɛ kɛ libyɛnw ye n'a nana ni somɔgɔ dɔ ye ni défaut dɔ b'o la dɔrɔn tubabuw bɛ bɔ n'a documentaire ye n'a bɔra dɔrɔn mɔgɔ bɛ muruti parce que d'abord minnu n'aw ye kɛlɛ kɛ e vont se sentir trahi o fɛn ninnu de b'a to coup d'état bɛ caya jamanaw kɔnɔ c'est à dire e ni minnu b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'olu den kɛrɛfɛ ka na ni kunkolo kura dɔw ye ni ala n'a kɛra cɛ o mɔgɔ kelen de bɛ tila ka wuli o mɔgɔ kelen de ye ATT kɛlɛ o mɔgɔ kelen de ye IBK kɛlɛ an tɛ fɛ a ka bi o yɛrɛ de kɔnɔ o ne ka conseil kɛ ne ye k'o fɔ an ɲɛna ça c'est un conseil élection tɔ tora 12 mois an faralen tɛ ɲɔgɔn kan élection tɔ tora 12 mois aw tɛ k'aw kɛrɛfɛmɔgɔ fara ɲɔgɔn kan élection tɔ tora 12 mois o ka an kan ka fara ɲɔgɔn kan de ka kɛ bitɔn ye o fara ɲɔgɔn kan n bɛna exemple kelen yira aw la Erdogan Turki président Erdogan u taara don min na k'u bɛ Erdogan gɛn ka bɔ fanga la sɔrɔsiw y'a janfa peuple d'a sauvé peuple jumɛn y'a kɛ c'est le peuple conscient président bɔra don sɔrɔsi kelen ma président sauvé mais sɔrɔsiw d'a janfa an bɛ taa la drone san dugu min na ko Turki président gɛntɔ kun don ka bɔ a ka fanga la tubabuw ye coup d'état préparé ka dugu la a kulela président kulela téléphone na kasira ka jɔn de wele a ko jamana kɔnɔdenw o jamana kɔnɔdenw jɔnw de b'olu mobiliser c'est la force consciente n'o bɛɛ découragera olu k'u makun a bɛ escroquerie caman bɛ na k'aw fasa da olu bɛ tila k'aw bila la dernière minute ça a toujours été comme ça ni ko de ko fɔ mɔgɔ dɔ k'e fasa da k'e ko mais tu vas toujours collaborer avec des escrocs tu vas toujours collaborer avec des opportunistes opportunistes bɛ yen fasadalaw bɛ yen teminaw bɛ yen somɔgɔw bɛ yen awa révolutionnaires bɛ yen awa fasojɔlaw bɛ yen il faut faire beaucoup attention o ne ka conseil k'o fɔ an ɲɛna aw bɛɛ tulo bɛ na awa kana fanga in bila dɛ nin bɛɛ ye conseil de pour que fanga in ka to aw bolo Asimi mana fanga in bila n'Asimi ko Modibo Konɛ ka i présenter an b'a dɛmɛ n'Asimi ko Sadio Kamara k'i présenter ale kɔfɛ an b'o dɛmɛ anw ka laɲini y'o de ye mais anw bɛ ka baara kɛ wagati min na bi anw de kɛra béton ye aw ni CEDEAO cɛ anw de kɛra béton aw ni RFI cɛ élection ka surunya an k'an ye an bɛ kɔfɛ an k'a ye aw dɔnbaga dɔ bɛ ka aw ka carré kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ ka na bila divan na a b'an frustrer dɛ n bɛ ka tiɲɛ fɔ an na an bɛ se k'an yɛrɛ contrôler mais mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'u yɛrɛ contrôler o conseil dɔrɔn de ka fɔ parce que président caman bɛ na dɔrɔn u bɛ na n'u somɔgɔw de an m'a fɔ n'aw bɛ ka kɛ dɛ mais conseil de don n'a dun y'a kɛ dɔrɔn a bɛ révolution in tiɲɛ parce que tubabuw bɛ don yɔrɔ sɔrɔ la o yɔrɔ de la tubabuw bɛ mun de fɔ cɛ farafin sɔrɔ ka nɔgɔ sa u bɛ na n'u somɔgɔ dɔ dɔrɔn i bɛ mɔgɔ dɔ namuruti par déception dɔw bɛ kɛ tubabu jɔn ye par déception dɔw bɛ kɛ fasodenjugu ye ala k'an kisi o ma parce que ko dɔ bɛ ne yɛrɛ faga faso ye faso ɲɛmɔgɔ ma dɔ e ye ni min kɔlɔsi ni limaniya t'i la bilahi i bɛ kɛ fasodenjugu ye o ye ne ka conseil k'o fɔ a ɲɛna a y'akili to n m'a fɔ n k'a bɛ ka kɛ dɛ mais conseil de don bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye donc n bɛna nin yɔrɔ yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na u tun bɛna coup d'état kɛ n'i y'a ye Venezuela président ye fanga ta don min na Hugo Chavez ye fanga ta don a taara Iran président k'a ma k'i ka jeunesse consciente a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye 2 millions de réservistes Venezuela président y'o de dilan don min na américain wulila k'u bɛ taa Venezuela attaquer o ka sɔrɔ u infiltrer la ka armée bɛɛ la a ka officier supérieur janfa ka teli surasi fan fɛ révolution fɛn fɛn karila ka kɔ kari surasi d'a bɛɛ kɔ kari révolution fɛn fɛn fana nana surasi d'a bɛɛ fana ɲa an k'o tiɲɛ fɔ surasi de b'a tiɲɛ surasi de b'a dilan a dilanbaga ye surasi de a tiɲɛbaga ye surasi de politicien ninnu olu b'u profiter de fɛ k'a tɔ nɔɔni sinon en réalité civil tɛ marifa ta ka taga président gɛn surasi de b'a kɛ awa n'u bɛ e kɛlɛ don min na u bɛ surasi dɔ de dilan hali ni surasi bɛɛ nommé k'a bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ ye Mali kɔnɔ o bɛ tila k'o surasi kelen dɔw de dilan ka wuli k'e kɛlɛ n'o ye n'o ka sɔrɔ peuple t'i kɔ ni peuple y'i bila
Surasi te peuple ye de mo fa yana de. Nous ya do ngolo ko surasi de be se ka anga surasu garana anga keta on mefi na ma confiance créer anaka mo ɲɔgɔn cɛ. Ni nan tora ni méfiance kɔnɔna ben ala na kira cɛ u b'aw galon ka bɔ ye. Ala ta da gɛnna cogo min na. A tɛ tubabu dɔn. E yɛrɛ dalen bɛ surasi na. Ngo de kɛ Égypte la. Mali armée bɛ se ka Égypte ta bɔ. Ici ni Égypte bɛ ɲɔgɔn bolo ka ca 40 ans ye. U taara don Égypte surasiw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ka taa sura président yɛrɛ dalen bɛ surasi min na dɛ. K'o bila ka taa président minɛ. E cɛ mɔnɛ b'i faga o la. Président nali Égypte président nali a ye surasi cɛkɔrɔba bɛ bɔ yen. Ko bɛɛ tubabu jɔn de. Ka na ni surasi jeune dɔ ye. O surasi jeune dɛ. Américains taara don de la. O ye président minɛ président démocratiquement élu. Hali Américains m'a condamné. Ninnu ka intérêt nɔfɛ o bɛ sɔn ko bɛɛ ma. O président mun minɛna k'o don kaso la dɛ. O surasi mun nana. Mɔgɔ bɔra k'a bɛ manifester o y'a bɛɛ faga. A ka ca mɔgɔ 500 ni kɔ ye. K'a bɛɛ faga don kelen. U ka média ma bɔ. Hali u ma tɛmɛ u ka chaîne na. Parce qu'ils s'en fichent. Cɛni tɛ ka mɔgɔ faga don o don. N'a bɛ mɔgɔw kun la ko ni Asimi n'a ye fanga kɛ fanga in firiki faraka cogo dɔ la. An bɛ siran ninnu dɛ. Ministre de ka rapport bɛ ka na. Ayiwa. Donc an bɛna nin yɔrɔ an bɛ nin yɔrɔ kalan an ka nin yɔrɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Tiriki président Tiriki mun bɛ ka marifa d'aw ma bi. Tiriki mun ka drone m'an bolo bi n'an bɛ ka baara kɛ n'a bi. Yɔrɔ o ye grande puissance ye. Yɔrɔ olu bɛ marifa dilan u bɛ avion dilan dɛ. Mais u taara coup d'état kɛ o la. Président boli ko jugu kolo la. A kolo ta ye kalifa jɔn na. A ko k'a ka jamanadenw ka bɔ ko sinon k'a ka fanga tiɲɛtɔ filɛ. Il faut avoir la confiance du peuple. Ils sont morts te bo do. I ka kare kono teminani mun be olu te bo do. I terite bo do, c'est le peuple. Il faut avoir la confiance du peuple. Avec confiance sur le peuple humain. Ça c'est le peuple conscient où il force de changement. A to be pa on palandi. Ni fait na tigi be chaya. Il faut faire beaucoup attention. Il faut faire la part des choses. Parce que nous on faire si c'est simple abandonner doro a do be révolte contre là. Ala kan kiso. O ye conseil de. Na duma baraka no doro a be taka jiwu yo fe. Me ka chien de fo yana. No do ya o mine bo koda o kan. O ma karafi mine ko fini nu bloki bo la. O be koda aw kan mun ga jugu no bi light alai. No ya o mine o be fenda aw kan. Mun ma da ali sara musen kan. Me ka chien de fo yana. O te ka o belen. Pour que kana se aw la. Bi light nde mamana ko aw be ni komba la fo fini ko fo nere bo. Ne te hala o musala hanina. Ntaw nege ntaw kare se te fo yin nawla. Me ka chien pam de fo yana. Ante tlonde la pleine. Parce qu'en fait de niveau danger. Là on peut dominer on va en faire. Donc on va pas s'asseoir que kodo kana. Ama fonga be ka kokade, ameka parce que ni farafie fanga soro dro abe ni nadi. On a to be faire anga président chamama. Donc où yemu nge triki président na a on anga jango la jendo fait. Investissent les ponts, prennent position à l'entrée des aéroports, instaurent le couvre-feu. Ay ndora jede. Les militaires investissent les ponts, prennent position à l'entrée des aéroports, instaurent le couvre-feu et font lire un communiqué à la télévision. L'ordre séculaire, démocratique, social et constitutionnel sera bientôt rétabli. En vacances à 700 km de là, le président Erdogan appelle alors une autre chaîne de télévision via son smartphone. Son sort semble sur le point de vaciller. J'invite le peuple à descendre dans la rue, à reprendre l'aéroport. Rassemblons-nous sur les places à travers le pays. Aussitôt, les militaires putschistes investissent cette chaîne de télévision. Voilà. Ils veulent faire... Président Boula kata koulede. Ama foko surasu ayen sauvé de. Surasu kunya jamfa déjà. Parce que nous me donner la drobiga surasu de corrompu. Donc surasu est président la peu jamana kono de bora marfa tubulu bere tubulu ka président sauvé. Aya orolaje. Nos amis militaires nous demandent d'arrêter la diffusion. Qui est en régie? Trouvez-moi un technicien qui coupe l'antenne et évacue le bâtiment. Mais il est trop tard. Les partisans du président ont entendu son appel, ils investissent la rue. Les soldats procèdent à des tirs de sommation. Mais la foule ne recule pas, au contraire. Certains essayent de bloquer les chars. D'autres montent dessus pour les immobiliser. Du ciel, un hélicoptère ouvre le feu. Sur le Bosphore, les manifestants sont également repoussés à l'arme de guerre. Les tirs sont nourris. Il y a des morts et de nombreux blessés. Alors que le jour se lève, le Premier ministre donne l'ordre de bombarder les chars putschistes, comme ici, près du palais présidentiel. Près de 3000 militaires sont arrêtés. Au même moment, Recep Erdogan rejoint Istanbul, acclamé par ses partisans. Il vient d'échapper à un coup d'État au terme d'une nuit de violence inédite en Turquie depuis plusieurs décennies.
aw bɛɛ lajɛlen de san président n'a ka président bɔra ka tɛgɛrɛ fa ka mɔgɔ kun jɔn ye président sauver peuple jama de bɔra e jama fana bɔlen u taara surasi minnu bɛ fɛ ka coup d'état kɛ ka taa surasiw sama ka bɔ fo ka Charles kɔnɔ mais n'o ka sɔrɔ e kɛlen bɛ k'i ka mɔgɔw déçoit mɔgɔ si tɛ bɔ k'i dɛmɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna faut pas décevoir tes partisans dɛ awa mɔgɔ maliyɛnw dalen bɛ mɔgɔ min na bi o ye forte changement de a tɔ bɛɛ y'an kɛlɛ k'an to M5 kɛlɛ la mɔgɔ minnu y'an kɛlɛ k'an to M5 kɛlɛ la c'est l'esprit M5 n'i y'a mɛn Assimi c'est l'esprit M5 mɔgɔ minnu y'an kɛlɛ o la k'olu kana i cun anw sanfɛ o tɛ kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke ne b'o tiɲɛni fɔ bi n'a ye baara kɛ n'o don n'a ma baara kɛ n'o n'a y'a forcer a bɛ na ni divorce ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na mun bolo min ye si don bolo la olu de b'a bɔ mɔgɔ la somɔgɔ ko t'a la foyi t'a la dɔnbaga ko t'a la ni mun tɔntɔn bɛ Adama na o ka fɔ a ɲɛna ko papa yafa n ma mais an ka jamana in a tɛ kɛ somɔgɔ ko ye ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ne ma fɔ n k'a bɛ ka kɛ dɛ ne bɛ ka kɔn k'a fɔ de parce que farafinjɛ bɛ tan de n'a y'a daminɛ dɔrɔn a bɛ se yɔrɔ dɔ e ni farafin de bɛ jɛ ka yiri turu ɲɔgɔn fɛ a suma bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ bouger ka bɔ yen ka taa somɔgɔ ta kan a ka famille politique ye anw de les forces de changement jamana o denw dalen bɛ anw de la a caman bɛ kule la bi a caman bɛ panga puruti la bi u ma ye M5 kɛlɛ la u ma ye Faransi gɛnko kɛlɛ a dɔw kɛra révolutionnaire ala tɛ tɛmɛ kalo 5 kan a dɔw kɛra révolutionnaire a tɛ tɛmɛ révolutionnaire par procuration a dɔw kɛra o di an ɲɛ bɛ bɛɛ la an ɲɛ bɛ bɛɛ jara donc il faut faire la part des choses il faut faire les enquêtes mura a kana kɛ dɔrɔn ko mɔgɔ min bɛ ne fasa da un vrai révolutionnaire i tɛ se ka n'i ye tiɲɛ ye i b'a fɔ il y a certaines vérités qu'il faut accepter ni ko k'i t'o accepter karisa bɛ fɔ ne ma ne bɛ mabɔ karisa la ne bɛ taa mɔgɔ dɔ dilan mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ dilan ni opportunité dɔ k'i tulo ladiya kuma ka di dɔrɔn a bɛ na nɔrɔ i la de a b'a ta sɔrɔ ni n'a wusuli dara don min na i b'a tunu de ala k'an kisi o ma ni nin b'aw la bi o ye forte changement de n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na aw minnu bɛ fanga la bi an ka laɲini mun ye Assimi kana bɔ yen n'Assimi tilara n'a ko ko Sadio Kamara ka na an bɛ tugu o kɔ n'a ko ko mɔgɔ ka n'a ko ko Maliki Jaw ka kɛ président an bɛ tugu o kɔ an ka laɲini y'o dɔrɔn de mais o tɛ taa fanga tile ɲɔgɔn ye de mais n'a y'a yɛlɛma ka kɛ zigzag ni génies ye ni méfiance fasugu donna ɲɔgɔn cɛ élection sɔrɔla an tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ne ka nin bɛ ka fɔ rien n'est fait pour qu'an ka fara ɲɔgɔn kan k'aw dɛmɛ base politique t'aw bolo an ni minnu bɛ kɛlɛ la base b'olu bolo aw faralen bɛ ɲɔgɔn kan aw dun an kan ka fara ɲɔgɔn kan de aw ka moyen di jeunes ma jeunes ka mobilisation daminɛ depuis sisan avant qu'il ne soit trop tard o ye ne ka conseil ye a kan bɛɛ donc o yɔrɔ de kun don non yan'an ka tila o yɔrɔ la Turki présent jama de bɔra ka taga sɔrɔsiw sama ka bɔ sɔrɔsi minnu tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ a y'a lajɛ Turki jeunes bɔra ka mun kɛ coup d'état kɛlaw la c'est pour vous dire que le pouvoir c'est le peuple c'est pas des militaires i kana ka sɔrɔsi nommé dɛ sɔrɔsi ta i ka nommé Mali yɔrɔ bɛɛ la a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ o sɔrɔsi kelen de bɛ tila ka wuli i kama n'u bɛ don i la u bɛ don à travers les militaires ne m'a fɔ ka monsieur il faut vraiment armer le peuple il faut compter sur le peuple il faut vraiment faire la part des choses ne m'a fɔ k'aw bɛ ka kɛ dɛ mais ne bɛ ka conseil de di parce que ko in voilà an ka nin yɔrɔ lajɛ. Des militaires, main au-dessus de la tête, qui évacuent ce pont sur le Bosphore. Les derniers soldats putschistes sortis de force de leurs chars par une foule en colère. Le jour se lève sur Istanbul. La tentative de coup d'état militaire vient d'échouer. Voilà. Hier soir, vers 22h... aw bɛɛ lajɛlen ni kuma mɛn dɛ jama de bɔra ka taa sɔrɔsiw sama sɔrɔsiw de tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Turki président na ko ɲuman jumɛn b'a ma mun ka sɔrɔsiw ye ko ɲuman jumɛn b'a mun ka sɔrɔsiw ye donc peuple fanga ye peuple de ta ye Assimi tulo b'o la dɛ fanga ye peuple de ta ye fanga tɛ sɔrɔsi ta ye c'est un pouvoir civilo militaire n'i ye baara kɛ n'o i bɛ lafiya n'i ye baara kɛ de k'an sɔrɔsi dama de don an b'a kɛ tan non an ma da nin na n'o méfiance tora ka taa an bɛ sira mun kan ni élection y'a sɔrɔ nin sira kan Assimi b'i bɔ yen awa kɛlɛ bɛ wuli ni kɛlɛ wulila i dɛmɛni bɛ gɛlɛya dɛ parce que o b'a sɔrɔ bɛɛ déçoira kuma misɛnninw bɛ ka kɛ kɛrɛfɛ ne tɛ fɛ ka kuma mais ne y'a sɔmi de ne bɛ ka kuma ko de k'a f'i ɲɛna de a y'a ka mɔgɔw dilan k'u labɛn a ka moyen d'u ma point barre ne tɛ ala musala ka kuma nin na parce que c'est une question an bɛ question de survie de la nɛgɛnin tɛ yen tulolaja kuma tɛ yen ne a y'a ne ka kuma faamuya ni sansi min ye awa o de don parce que ne bɛ tiɲɛ pan de fɔ aw ɲɛna bi an bɛ ka mɛn an tɛ ka fara ɲɔgɔn kan vraiment on ne bouge pas il faut qu'on bouge vraiment an tɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ɲɛ bɛ force kura dɔw bɛ ka na an ta dɔw bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ an kɔni bɛ conseil kelen kɛ d'aw ma élection setɔla filɛ minnu ye kɛlɛ kɛ k'olu bila kɔfɛ kunkolo kura dɔw ka na ko nin ye n tɔntɔn dɔ ka mun bɛ nin bɛ taa ou bien n ka mɔgɔ an bɛɛ somɔgɔ bɛ ADEMA na an bɛɛ somɔgɔ bɛ RPM na an y'o bɛɛ de to yen k'an bɛ jamana de nɔfɛ ni mɔgɔ min nana kɛ somɔgɔ ko ye aw la ayiwa a ye sabali m'a fɔ n ka bɛ ka kɛ dɛ conseil de don c'est des conseils ni a y'aw sigira n'a ye nin kɛlɛ kelen bɛ kɛ aw ma sigi n'a ye nin kɛlɛ bɛ kɛ awa n'a bɛ kɛ o k'a sɔrɔ an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan o la a tɛ taa ɲɛfɛ mais n'a ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw jigila tigɛlen b'a ka ko la o ɲɛ parce que en réalité on veut pas tout dire mais on n'est pas unis ça il faut le dire on n'est pas unis dɛ
awa an ka baara kɛ dans le sérieux a kana kɛ an b'a mun fɔ an da la o temps kɔnɔ an ka bɔ ka kɛnɛmamɔgɔw kɛlɛ bɛɛ kan kɛ Sunjata ye alors k'an yɛrɛ ka sokɔnɔna na minnu ye Sunjata ye an t'o fɛ e ko k'e ta ye Mali ko ne ta ma to mais ne tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ça veut dire que dɔ de ta tɛ tiɲɛ donc an ka dugawu kɛ Ala ka ko bɛɛ kɛ tiɲɛ Ala ka jamana in ɲa an ka laɲini ye kelen dɔrɔn de aw kana bɔ fanga la nin conseil bɛ di kun y'o di a banna Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen